lere Mali armée ni terroristes karla ɲɔgɔnna fɛn min ye DIRPA ni o armée ka kunnafoni lase so ye ale ye lase kɛ arena ni o ye Cɛbilen Dramɛ ka politique jɛkulu ye a ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma ko fɛn min ye sigikafɔ ye k'u ka barika don o la jateminɛw y'a yira ko moto sen fila ko kɛlen don gɛlɛyaba ye kosɛbɛ an ka Sahel jamanaw kɔnɔna la fɛn min ye lakanako bunangu kan kunnafonidila minnu bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ni a bɛ fɔ ma ko presse en ligne olu ye bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna n'an b'a fɔ ma ko charte balimaw aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan tɛnɛn don fɛn min ye septembre kalo tile 18 ye i b'a ye k'a fɔ ko chef d'état-major général des armées a ye a da maaw tulo kan k'a fɔ ko fɛn min ye karidon fɛn min ye septembre kalo tile 17 ye nɛgɛ kaɲa 15 waati ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko an ka golomasilen tabaga minnu bɛ lere mara kɔnɔna la ko olu ye terroristes ka assaut dɔ repousser i b'a ye k'a fɔ ko nin terroristes ninnu u kun ye fɛn min bɛ mobili kɔnɔna ni moto sanfɛ o camanba u y'u kunda garde nationale ka daga min bɛ yen nɔ fo ka taa se armée de terre k'u kunda nin yɔrɔ ninnu de kan i b'a ye k'a fɔ ko communiqué in b'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni an ka golomasilen tabagaw ka kalikan ye ni o de ye ka adamadenw a n'u bolofɛnw lakana k'o kɛra sababu ye u ye fɛn min ye civils u y'olu lakana kosɛbɛ nin kɛlɛ in kɔnɔna la kɛlɛ min ni a kɛra bɔlɔnkɔnɔ kɛlɛ ye armée ani terroristes ni ɲɔgɔn cɛ wa ko fɛn min ye pankuru fɛnɛ olu fɛnɛ donna kɛlɛ la a kɛra minnu ye u to sanfɛ ka mugujugu bila ka jigin walima minnu ye commandos bila ka jigin jurukisɛ la walasa ka taa dɛmɛ don dugumamɔgɔw ma kɛlɛ in kuncɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye an ka golomasilen tabaga maa 5 ɲɔgɔn olu bɔnɛla o nin na maa 20 olu banala maa 11 olu ɲɛma tunu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min an ka kɛlɛkɛminɛw ye ko tiɲɛni min donn'o la sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna walasa ka se ka o hakɛya dɔn nka fo ko fɛn min ye an ka pankuru dɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko ale labanna ka atterrissage d'urgence kɛ fɛn min ye o pilote ye ni o y'o bolibagaw ye ko olu yɔrɔ ɲininen don nin waati in na maa jugu ka fan na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye maa jugu 7 ɲɔgɔn ye olu sara armée de terre ka kan kɔnɔna la ani mobili 8 ɲɔgɔn minnu ni olu jenina a dɔw bɛ yen nɔ a n'u kɔnɔminɛw a n'u kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu ni olu banala n'u minɛra i b'a ye k'a fɔ k'olu taara furakɛlikɛyɔrɔ la a yɔrɔ masina ninnu yɛrɛ la fɛn min ye an ka aviation ye o continuera kɛlɛ fɛ sanfɛ ni o kɛlɛ taara kɛ sababu ye ka yɔrɔ caman gosi jugu ninnu kun dagalen bɛ yɔrɔ minnu na lase in kɔnɔna la chef d'état-major général des armées a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ finitigilakan minnu tun bɛ yen nɔ k'a b'u fo kosɛbɛ u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ baara dɔnni kɔnɔna la walasa ka se ka civils lakana walasa tiɲɛni a kasara kana bonya kosɛbɛ k'a bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu fatura nin yɔrɔ in na ani ka nɔgɔya kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu fana banala ko population k'a bɛ u fo kosɛbɛ parce que u ka wulikajɔ n'u ka dɛmɛ a fanga bonyara kosɛbɛ finitigilakaw ka côté la walasa ka se ka nin kɛlɛ in kɛ i b'a k'a fɔ a y'a yira a ka kuma kuncɛ kuma la k'a fɔ ko fɛn min ye an ka golomasilen tabagaw ye ko nin y'u cogobalen nin yɔrɔ masina ninnu na ko wa k'u b'a fɔ population ɲɛna k'a fɔ ko fɛn min ye armée ka mission ye ko a tɛna fɔ o kɔ cogoya si la o de ye ka ni banbagaci walekɛbaga ninnu ka u nɔ minɛ o mana kɛ fan o fan walasa u bɛ ka tiɲɛni wale minnu kɛ walasa k'a fɔ k'u bɛ a turu ta k'a da Mali armée kun ko kana se ka sira sɔrɔ cogoya si la a y'a yira fana k'a fɔ ko nin zone masina in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye pankuru o bɛ sanfɛ ka laraweli kɛ walasa banbagaci walekɛbaga minnu n'u u bolila n'u ma taa yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la ka se ka dankari kɛ olu la cogo min na kibaruya filanan min bɛ an bolo o de ye parrainage ni o ye Cɛbilen Dramɛ ka politique tɔn ye a y'a yira k'a fɔ ko jɔrɔna b'a la kosɛbɛ fɛn min ye lakanako bunangu ye ko wa k'a bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ko fɛn min ye sigikafɔ ye k'u ka a lajɛ ka barika don o la kosɛbɛ ni lase in kɛra sibiridon septembre kalo tile 16 i b'a ye k'a fɔ ko a tun bɛ tali kɛ kosɛbɛ kɔrɔnfɛla la gɛlɛya min bɛ ka na lakanako bunangu ka yen nɔ nin waati in na i b'a ye k'a fɔ ko lase min kɛra fɛn min ye parrainage ye a y'a yira k'a fɔ ko a ma jɛ ni a ye ko kɛlɛ min bɛ ka wuli kɔrɔnfɛ nin waati in na o hukumu kɔnɔna la a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ka taa se seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ma fɛn min ye kɛnyɛrɛyew ye ka se an ka laadakɔrɔtigiw ma ani musojɛkulu ni denmisɛnnin jɛkulu ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na walasa fɛn min ye terrorisme ye ka se ka a kunbɛn lase in kɔnɔna la wele bilala jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ ma ko fɛn min ye sigikafɔ ye ka se ka barika don o la kosɛbɛ walasa basigi ka se ka na cogo min na fo kalataw bɛ se ka kɛ cogo min na an ka se ka segin normalité constitutionnelle kɔnɔna la cogo min na a y'a kuncɛ ni welekɛ ka ɲɛsin jɛkulu ma marifa bɛ minnu bolo kɔrɔn fan fɛ k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa fɛn min ye sigika kuma ye u ka se ka don o kɔnɔna la walasa fɛn min ye kɔrɔnfɛn mankan ye an ka se ka dankari kɛ a la cogo min na kibaruya sabanan min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ moto sen fila jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko o kɛlen don gɛlɛyaba ye kosɛbɛ an ka cɛncɛnfuga ninnu sanfɛla la ko lakanako bunangu kan fɛn min ye an ka jatigɛ wale tigilamɔgɔw n'o ye terroristes ye i b'a ye k'a fɔ ko moto sen fila in kɛlen don kɛlɛkɛminɛn de ye u bolo sabula u b'u ka taa ni ka seginw kɛ ni a ye cogo min na u bɛ u ka tiɲɛni walew fana kɛ ni a ye sabula u bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ i b'a ye k'a fɔ ko a yɔrɔ la ni moto yɛrɛ tɛ mobili ka tali ka gɛlɛya yen yɔrɔ la ko bɛ kɛ sababu ye hali ni tiɲɛni walew kɛra fɛn min ye u nɔminɛli ye o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ cɛncɛnfuga jamana gouvernement y'a laɲini waati cogo sugu bɛɛ lajɛlen na k'u ka se ka nin moto sen fila ninnu ka se ka a interdit cogo bɛɛ la mais a ma se ka ɲɛ sɔrɔ i b'a k'a fɔ ko nin moto masina ninnu u man ka di kosɛbɛ fɛn min ye kɔrɔnfɛla ninnu an ka cɛncɛnfuga jamana ninnu sanfɛ donc a mana interdit cogo i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye jatigɛ wale tigilamɔgɔw ye u bɛ cogoya sɔrɔ walasa ka se ka nin moto ninnu san sira dibilenw fɛ i b'a k'a fɔ ko a interdiction a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ halisa kibaruya min sera ma o de ye k'a fɔ ko gouvernement bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ o de ye k'a fɔ ko ka moto ninnu ka fɛɛrɛ kɛ banbagaci wale ninnu u tɛgɛ kana se ka da a kan nɔgɔya la
ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen fana kɛ walasa civil minnu bɛ yen n'olu nɔ tɛ tiɲɛni na ni olu tɛ moto kɛ tiɲɛnikɛla ye olu fana ka se ka u mago ɲa la kibaruya laban min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ kunnafonidila minnu bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ni a bɛ fɔ ma ko presse en ligne i b'a k'a fɔ ko olu bolonɔ bila gafe la gafe min ni an b'a wele ko charte bɔlɔlɔ sanfɛla kunnafonidi sariya minnu bɛ a kɔnɔna la ani taabolo minnu bɛ a la ka se ka olu matarafa kibaruya min sera ma o de ye k'a fɔ ko septembre kalo tile 20 fɛn min ye directeur de publication ye n'o o ye web tv ye ni o ye ja ye minnu bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ fɛ ani web radio n'o o ye kumakanw ye minnu fana bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ i b'a k'a fɔ ko olu farala ɲɔgɔn kan ka u bolonɔ bila gafe la gafe min ni a bɛ fɔ ma ko charte ni o ye bɛnkan ye ni laɲini tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ a bɛ walasa maa minnu bɛ yen n'u ka baara bɛnnen don bɔlɔlɔ sira fɛ kunnafonidi okumu kɔnɔna la u ka se ka fɛn min ye sariya minnu bɛ yen ni a bɛ baara in ɲɛfɔ u ka se ka u labato cogo min na bɛnkan damadɔ min bɛ a kɔnɔna la ni an bɛ se ka an da tu o la o dɔ ye ka se ka tiɲɛ lafasa ni i bɛ publication kɛ ani ka se ka buna hadamadenya o gundo ka se ka k'olu sutura publication minnu n'o olu bɛ kɛ sababu ye ka se ka mɔgɔw dusu labɔ ka mɔgɔw lafunteni ani ka se ka wolomali don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka olu dabila ka se ka bɛn ani kelenya ka se ka o sinsin kosɛbɛ nin ye kalikan damadɔ ye minnu ni a bɛ charte in kɔnɔna la ni directeur de publication ni u tora u bolonɔ bila o kɔnɔna la charte in signali nafa ka bon kosɛbɛ sabula a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min ye bonya ani sɛbɛ ka se ka o don journalisiya baara la bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ kɛ sababu ye fana ka danaya ka o la sabati kosɛbɛ maa minnu b'i lamɛn walima maa minnu b'i ka sɛbɛnni nɔ kalan ka se ka danaya sabati i n'olu ni ɲɔgɔn cɛ